Salam la famille. Yani ka video lajɛli daminɛ n ba ɲini fɛ i bɛ video like walasa ka force dɔn na. Bi n'i ye mɔgɔ kura de fana donc i bɛ se k'i abonné chaîne na i kana ɲinɛ k'i abonné. Donc bi an bɛna kuma Ibisma de kan kuma yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na Ibisma a ye entraînement daminɛ donc entraînement in kɔnɔna la an ɲɛ bɛ photo la cogo min na nin y'a ka entraîneur de ye donc ballon filɛ mun bolo o y'a ka entraîneur de ye donc o b'a yira k'a fɔ ko entraîneur ye mɔgɔ min y'a jigiba de bɛ Ibisma kan donc o sɔrɔla mun fɛ salon donc u ka ballon ta contre Tottenham Ibisma ye kabako de yira mɔgɔ ninnu na a y'u ɲɛ gan yɛrɛ yɛrɛ de a y'u ka miliyɔn ci yɛrɛ de donc et puis u mana contre-attaque fɛn fɛn sɔrɔ donc Ibisma o de tun b'a tiɲɛ quoi a bɛ tacle jugu kɛ o de kɛra entraîneur yɛrɛ sɔnna Ibisma ye donc hali n'i y'a ye nin photo in na i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min de don k'a sɔnnenba de bɛ Ibisma ye donc et puis a jigi dalenba de b'a kan donc o kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ o bɛ se ka Ibisma ka intégration nɔgɔya équipe kɔnɔna la quoi parce que ni entraîneur b'i fɛ dɔrɔn donc i ka ko ka nɔgɔ ka tɛmɛ bon mɔgɔ min ni entraîneur ye a ka ko man bon entraîneur ma quoi donc an b'a fɔ Ibisma halisa a k'i cɛsiri walasa a bɛ se ka maliyɛn dɔn ka bɛɛ ka fierté kɛ cogo min na donc a bɛ se ka maliyɛn den kunkolo ta cogo min na donc nin y'u ka entraînement fɔlɔ ye donc Ibisma mɔgɔ min de don a yɛrɛ b'a dɔn ko baarakɛla de don hali ni Ibisma ka physiquement n'i y'a lajɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ min de don c'est à dire k'a bɛ entraînement kɛ yɛrɛ yɛrɛ de n'o tɛ san dɔw la n'i ye Ibisma photo kɔrɔ lajɛ ani sisan lajɛ i yɛrɛ b'a dɔn ko mɔgɔ min de don c'est à dire a bɛ sport kɛ a ɲɛma yɛrɛ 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 o de ye Ibisma yɛrɛ ka force ye quoi donc ala sɔnna ma olu Tottenham ka match caman na donc an bɛna olu bɛɛ analyse kɛ donc an bɛ mun fɔ Ibisma fana a k'i cɛsiri ala sɔnna ma donc a bɛ club wɛrɛ sɔrɔ san wɛrɛ peut-être a bɛ se ka Barça ou bien Real ɲɔgɔnna ninnu sɔrɔ parce que a b'a mérité quoi talent min bɛ Ibisma la vraiment a bɛ club ba ninnu mérité yɛrɛ de parce que Ibisma ye milieu sugu min na a sɔrɔli ka a ɲɔgɔn milieu sugu sɔrɔli ka gɛlɛn trop donc a bɛ komi i n'a fɔ Iniesta ou bien Pedri donc o style sugu ninnu de b'a bolo quoi mais ale fana ta ka farin n'olu ta ye parce que ale bɛ récupération na et puis a bɛ se dribble la donc o dun milieu sugu ninnu sɔrɔli ka nɔgɔn ka gɛlɛn quoi a ka gɛlɛn trop trop donc an ye hakɛ to